ambalma aw bisimila malek ci do kibaru keneka bi kibariya mambulo kada kulu kan wuri ka fo juye kalo kle mugan kono to kon nala ani ya kle bisa wan kele bingan kala do kon tara bi bayangara mara do kan ninga ke sawabi ka mo tan shegi koni bonanina kuna fulim sera mo yara ka fo juye kalo kle mugan kono to kere kere ne ala kle ga fe ya fa fe ko mo tan kele koni boto fato masukula nigi kuna u daga woro kan ayra la ka fo bingan kala do koni binani mo ko fole nunga niga mo wolo fla koni kantike ulla kibaraw ya ira ka foko muso yere fana kumeni mo fagalen na ko ko bingan kala nta to sa ku bollani mo nani koni ulu ka tuga ma do alsa kibaraw ya ira ka foko ni bingan wale ndoro koni make ni yoroina ko sabula juye kalo kle bisa wan kele fana konna la no kera alamsa doyi ko odon koni mo tan shegi no lu kumbe ga bo sanga sugu konna ayra la ka fo mo tan kele fagarol la ko mo nani banani badu ko mo sababul la munu fana bingan kala koni bolla no lui ni ko yere beri koni sawobiala dana masagu no ye dogono ga kele ke buloyi olu ye sebembla ni ka yira ka fo ko lu koni be ni wale nu kon ko sebe ko wa ko ni wale nu be ka ke olu fana so mo de la ko wa ko maliyan de fana do o de kara sababu yesa uye wele kan bla jamana nyamo ma ku ka fere suku be tige wala sa u ga se ga ke tuko suku be la ga se ga ni yoro nu koni la kana tugumna wala sa fagalban nu koni be ka ke yoro nu na u ga se ga dabla uya ira fana ka fo ko lu koni la benenu wala sa ulini anga jamana fintigi u ga se ga barake tugamna ka se ga ni wale jugun nu koni kele ka bo ni yoro nu na kuma kala wana uya nyini ni ndugun nyamo fe ni jamana nyamo fe ku ka fere suku be tige wala sa ni wale nu koni ke baga u mana se ga mine u ga se ga nyangi u ga ke tala tugumna otamane ko gabe kibara wala mambulo kada kulu kan odi ga fo anga jamana premier ministre na le gouvernement nyemoy ale kon talime senata kamala mopti marala ayra la ga fo wit kalo kle fla kon na lae balo ton kemenani ani bisheki kon di tene ku kauma kuna foni mselama wayra ga fo anga jamana gouvernement nyemoy ko ni no ye premier ministre na le be senata kamala mopti marala ni ni atakamba go fla na ko ni yoroina ayra la ga fo jumado wit kalo kle fla kon na la asera tene ku kawde feno ayra ko ni sele ni mo on feno kuma kera mu yesa akon tara ben kuma ani kene akuma de fawye wa ayra la khana ka fo ka kon tale ni yoroina kaye nilike ton kemenani ani bishegi kon na balula ni wale ingera sababu tane kugaw ko ni afu ko sebe tane kugaw yere ko ni ga kuma la ko ni wale mume olu ni sonja ko sebe ko wa ko kaye ko anga premier ministre kon tara bo olu ko be olu hakilla tige ni ku hakili sigi ku ga fo ku be bem ko ni ko ga yorola ko be na sabati premier ministre yere ko ni kumata ni kaira kale ko nyebala ko gelem ko ni be ni mo nkan ko nga ko benata uta ye fere sugu betike wala sa ka sika ale ko ni kumbe tugo nyumana o de sababu yala sa ayu foku barkada o walela ni ga kila ga yula ga foku bena fere sugu betike wala sa la kana baliam ko ni be ni yoron na mo ni fi yere ani bolo fen ko ni olu la kana li be se ga sabati tugo yamna o temene ko gabo ekibara wala mambolo kada kulu kan wala ka fo utkalo kle folo kon nala bololo sa fa yala ga fo ngunu kan chama ko ni kumbeno mina abe ga fo ko Gabriel Touré docteur so ko ni no e Mali docteur so badoy ko deran do ko ni bolo tigara no docteur ka ko no shili bale akama kibara amunu sera mo yala ga fo utkalo kle folo deran do de ko ni so mo tarana e Gabriel Touré la ni ka ira ga fo ko respiration ko bana de bala no e ni nakli banayi o de sababu yala sa ko ndira pediatrie mo ma no li mo e mun nga baraye den ko ni furakali ayra la ga fo ko banayi ni ko ni furakali senfe docteur ya ira ga fo ko serum ni kanga do dena ko serum ko ni dune dena wakati ndama do de so mo nya bala den ko ni tege bi ka funu ko wa ko funni yere ko ndrote ko tege ni ko ndana fi ni ga se fo shoni ma o de sababu yala sa docteur ni yere ko ni denta ni katana e chirurgien fe no lui mo e mun nga bara ko ni operelier ayra la ga fo ko ni sele o docteur ko fole ni fe sa o li ayra ga fo ko den bolo de ko ni kanga tige ko sani bara ko ni ga yelema afari to bela ni ko imbere ko ni sababu yala den so mo yere ayra ga fo ko lu ko ma sega ni ko infamia to shila ko sabula lu ko borande so kuma mna ko ni nakili bana de kumbala ko nga ko ka ayra ga fo ku sele ni yoro ko fole ina akanga nga furaka yoro mna ko bana were na dola fo ga se bolo tige ma ko lu se go famia to shila ni ko yere be ko ni se fesa Gabriel Touré nyemo e wulwuli kambla pediatrie nyemo ma ka kana ki yere nyefo ni wale nkere atugo yamna akara mo mun bolo ni nyangini mu kan ada utigila mo kan ni ka se ko dauka kuna fon kunjela amma yere la ka fo dogo kun temeni mo saba ko ni tora bingan wale do la moti kibara mu sera ma o ya yere ka fo dogo kun temeni mo saba ko ni no lu kumega bo so madugu no be mopti marala
ni k'i kunda Mopti kɔni kɛrɛfɛ dugu wɛrɛ kan a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni to u ka taama sira kan ko marifatigi dɔw de kɔni nana bin u kan ni k'u bɔnɛ u ni na kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni kɛlen k'u ka binganni walew kɛ k'u ye su ninnu kɔni fililen to dugu kɔnɔna la ni ka taga n'u ka sira ye an b'a yirala k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na i ko bi kɛlɛbolo ma bɔ fɔlɔ ni k'a fɔ k'ale de kɔni nɔ ye nin wale in ye nka siga kɛlen don a la k'a fɔ ko jatigɛ wale tabaga dɔw de kɔni nɔ ye nin ko in ye an b'a yira u la fana k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni kɛlen don ka sɛgɛsɛgɛliw boloda walasa mɔgɔ minnu ye nin wale in kɛ u ka se k'a minɛ ni k'a ɲangi u ka kɛta la an balimaw ni kunnafoni nin de tun b'an bolo ka lase aw ma anw cɛ a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma